Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تمي شندي في شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعهم بإحسان يوم الدين بالمرسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نواتينا سولمي أوكا راجو مندرا راجو شند نجمدون بين كونون كارو كفو مية ديسمبر كالوي أمبالك لتان أني سوالبي san ba fila ani san mugan ani naani waati kelen na min ye jumada saniya ni an ko ma jumada al-akhira ni an ko ma ko rajama kɔnɔ walima lasiri lama i ka dɔn k'a fɔ an b'ale tile 11 na bi san 1400 san 40 san 6 ala kira sallallahu alaihi wasallam bɔli maka ni ka taa madina n'o jira san ye ara ulama fi din wal haya don mo akna dine la ani are ka damadiya tabulu nyumane ka dɔn k'a fɔ an ka kɛnɛ sigira bi jumadon ba ina aw ko radio mandi kan radio shonde mami bambulu worsanisi kono nasa o yambalmake ani ankaramo nanga imam no docteur Abdurrahim Dante misremi no be musabiguna ko masjid Dari Rashad ikaro ko fo docteur Dante aleye o almamiye anye ustaz Dante anye bismillah sabu wale fana ye anga karamogo belebele mimina andime anga barawla sangani sanga radio shonde kan wati nambe Allah taala dira Allah taala kana sara here chamana donya munun be Allah taala ka do faruduka donya man bara munu fana kenna ye Allah taala ko ke khalisan di waji subhanahu wa ta'ala anye docteur Dante anya bismillah wala mi kuna sa o de ye afatu alisan ne no ye adamade no ya annewunye ikaro kololo munu be Allah ikado nama minekanye amena sigike o ka inshallah subhanahu wa ta'ala ne kro yo mo mbulo sa o ye penda dawye ustaz Dante assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambi foka ibarkada yanga wolil kan jabi kana anga radio kono ni watina ambe Allah taala de la ka here kani la kani sara here chamana ga yani anga do walanda here kono anya me mo akharan ka foko papio au niveau la donia niveau la do farala joroka ko doctorat olu sorla ire doctorat inke yake tezi menga docteur Dante. طيب مدام نلا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أمي الله سبحانه وتعالى فوق كشين لما ينافع كوكا تشيل نفس منجيكا كرام محمد صلى الله عليه وسلم وكوف مسبب أمي رفو أمي لملك بغب بلجين كرن كرجين فان بفني السلام كفولي كوسب على عندما الحمد لله أني دكتوراه صرو دكتوراه نتا إبي لا nodi sanfɛ kalanso bay mun be kabala nyata branche mina o yi adabul hadith littérature moderne voilà nya essayer ka connaître étudier ni littérature moderne mo ko hakilna yi donc ayira ka foko kuranɛ tundu kunu kuranɛ dumbi wa halikata jin wuli kuranɛ do sikatola inshallah sikatola la ka ki na falaye la ka ke am bela jeli na falaye akira kumi kama no ye islami arafuna demeni wallahi ala ka ako inshallah docteur Dante anga nyini ngali folo ina fango wala mena mun femo na saudi afatu lisan
Allahu taala ye adamaden dan Naam. a y'a dan wallahi adamaden yɛrɛ ye kabako ye kosɛbɛ wa fi anfusikum Afala wala ala yɛrɛ fɔ quoi Kosɛbɛ. a na fɛnw yira an na c'est à dire univers yɛrɛ kɔnɔna na Kosɛbɛ. hali o univers yɛrɛ ka jan hali e yɛrɛ kun yɛrɛbakun Kosɛbɛ, n'i yɛrɛ da i kosɛbɛ, kabako don kosɛbɛ. fɛn fɛn banna sɔn fɛn fɛn banna a bɛɛ lajɛlen kabako ye Kosɛbɛ. bon kuma an bɛna kuma nɛn de kan est ce que an bɛ se k'a fɔ nɛn min filɛ ni Allahu taala dan n'an bɛ kuma n'a ye Naam. an bɛ se k'a fɔ ko nɛɛma don kabini ala ka nɛɛmabaw la ala ye min da ka jɔn ma wa kosɛbɛ kosɛbɛ Usain Musa Babasila effectivement ne ye nɛɛma ye nɛɛma belebeleba don Allah subhanahu wa ta'ala ye mun kɛ hadamaden ala yɛrɛ b'o fɔ alikuranɛ kɔnɔ suratul baladi la alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn ko yala ale Allah subhanahu wa ta'ala ma kɛli k'an ye ɲakisɛ fila la wa a ye kɛli k'an ye fɛnɛ nɛn na ani dagolo fila wa shafatayn naam usazi kuma ni nana ni munasaba jɔ ye yɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ se kuma la kojugu yamununa alayka an aslamu dɔw bɛ a essayer k'a fɔ k'o bɛ kuma dali de kɛ hali ka ɲɛsin ala ma ko n'a fɔra k'o ka sarakati bɔ yakulu ahlaktu malan lubada parce que a fɔra waso kɔnɔ o de kosɔn ala m'a fɔ ko anfaktu a ko ahlaktu malan lubada effectivement nafolotigi dɔw bɛ yen ni a sera niveau dɔ la a bɛ ɲaga a yɛrɛ la donc yani mɔgɔw yɛrɛ k'ale ka baro la kali ale yɛrɛ de b'i sigi k'a yɛrɛ la kali n ko ne ye nin kɛ n ko misiri min bɛ kin na ne de ye nin kɛ n ko ne ye nin kɛ mɔgɔ bɛ se k'anw ta ɲɔgɔn kɛ an kɔni kɔni ye fɛn bɛɛ kɛ sa ala ko nin na sa donc k'a bɛ nin fɔ donc o kuma na e ye nin wale ɲuman fɔ an b'a fɔ an b'a dɔn k'a fɔ misirijɔ ye fɛnba de ye kosɛbɛ mais kosɛbɛ ni mɔgɔ min ye nin misirijɔ ni hakili nafa t'a la kɛ o de kosɔn ala ko ahlaktu malan lubada n'o tɛ logique la ala kan ka fɔ de ko a kan ka fɔ anfaktu malan lubada mais comme a tɛ k'a fɔ infako idéologie kɔnɔ a bɛ k'a fɔ ni yɛrɛ yira ni waso de ye k'a yɛrɛ b'i sigi ka nin fɔ ahlaktu malan lubada a ma kɔlɔkɔlɔ kɛ ni ala ko nin na sa ne ye wari caman de don ala ko nin na donc ala ko sisan o la o donc k'i bɛ nin fɔ o alam naj'al lahu alam yani وجعلنا له نعم أهلكت مال اللبدة ألم يجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين باختصار على كو أهكل لك فو عليه الله سبحانه وتعالى كاني أكشن نون كلامه وقال على با كلامه كسبه عليه على با كلامه مكابي هنا مونكو na ya so abe ka fo kumandi yani kumadali bonare kono ale ala fina chama ngaide alam naj'al lahu aynay ne yakse fladima mune dinema okungoro ولسان fitini mi soro do ne kan nema na iyo oke kibe ne Allah subhanahu wa ta'ala kan nema belele banyini do imo dayoro soro ila ba ki kibe waso ko la alors que ne yakse fladima mo fu kane walisanan wa shafatayn ni nendi ma fene ka dagolo fladima usazi ni foli ka ira ka fo ala ma to foshi to anyi ala de ka juruba na nga juru fo ite ala la don nga baka ko na folotigi do la jarabila wakati do la ni nya ko problème yi ay jin yala ko sebe wasro jima développer bi comme à niveau mina ne kala wakati jamba ay jin yala sela la merke jamana kan olu ya ira la ka fo ko doniya na sira fe nya yi c'est-à-dire problème yi nya fili do de soro il faut que ka opération ke ka labé donc akoko be ben jolima donc o ye somme mi dama am se ka fo abe ta nga milliard clanche nyokoni la Allahu akbar ka sigila kashila quoi Allahu akbar ko alay nya flanne ma dalema san bijoli ale ba damun kono mais tumana mina nana na gulo mogo la bi ala je mogo yi wari mi nyina le fe to nunu ye kuma wuye abe mogo bila 500 millions milliard clanche nunu ye fɛnw ye a bɛ mɔgɔ bila ka miiri quoi ka dɔn ka fɔ fasamanci ba de b'an bolo Usain Musa Babasila wallahi i bɛ mɔgɔ dɔ ye dani ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ jɛnya ma dɛsɛ fɛn bɛɛ mais a tɛ se ka kuma sumu ye a tɛ se ka kuma alors que ne m'a da kɔnɔ mais a tɛ se ka kuma Allahu akbar donc i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ka fasamaciyaw de don lidalika pour que k'a dɔn ko ala ka fasamaciya don a ma di tɛ gansan ala ye kuma dɔ fɔ suratul mulki kɔnɔ o kan ka mɔgɔ bila ka panse kosɛbɛ ko tumana mina ni jahanama kɔnɔ denw minɛna Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a b'o ko ɲangata
yɔrɔ yani maliku b'a essayer ka fude bɔ k'o la yani ka yɛlɛ bɔ k'o la jahanama yɛrɛ gardien o dialogue kɔnɔ o yɛrɛ bɛna jɔn ala dɔ kɛ o b'a fɔ wa qalu law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir ko b'a fɔ wallahi namu tiɲɛ n'a y'a sɔrɔ k'anw to diɲɛ kɔnɔ anw tun bɛ mɛli kɛ ni tulo fila nin ye anw tun bɛ hakili la baara a la baara cogoya la wala k'an tun tɛ kɛ sayiru dunge ye k'an tun tɛ kɛ jahanama dunge ye dɔnnibagaw ko ja ala ye pièce minnu di an ma ala ye senfo minnu di an ma sababu de don pour que an ka kanaya sɔrɔ n'ala ye senfo ni bɛɛ dafalen di mɔgɔ min ma i bolo fila ka ɲi ɲa fila ka ɲi tulo fila ka ɲi i nɛn ka ɲi i bɛ kuma propre a bɛ faamuya ala ma tɔ foyi t'i ye dɛ e kan k'i jilaja i kan ka ala yɔrɔ ɲini parce que hadamadenya yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ ko hakili dafalen don e yɛrɛ tun kan k'a fɔ ko ala i ye nin bɛɛ kɛ ne kan ka mun de k'i ye ko de kosɔn jahanama kɔnɔdenw bɛna dɔn k'a fɔ ko ja ni senfo ninnu dink'u tun tɛ gansan ye parce que law kunna nasma'u aw na'qil ko n'anw tun bɛ senfo ninnu na baara il le faut an tun tɛ kɛ sayiri dunge ye o la ni ala ye nɛn d'i ma jilaja a ka dilanni kɛ n'ala ye nɛn d'i ma jilaja ala k'a ye i bɛ ka kow kɛ ko min ka di ala ye kana fɔ k'i bɛ kow kɛ ka dugukolo tiɲɛ n'a ye ka i ni dungow bɛɛ kɛ komi an da bɛna s'a ma bikhtisar ni kuma ninnu kɔnɔ i bɛna dɔn k'a fɔ ko nɛɛmaba de ye k'a lakɔlɔsi inchallah docteur Dante i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne hakili la tɛ tɛmɛ nin kan hali u b'a a fɔ ala ka lajarabiluw ka ca kosɛbɛ a ka jɔn dɔ a y'a dan jɔn in bagi b'a la kunna b'a la nin b'a la nin b'a la bana sugu juguman bɛɛ b'a la peut-être huwa mashlul a paralyselen fana don bon o bɛɛ n'a ta o ta dɔw nana ka n'a ɲininka ko e ka laale bɛ cogo jumɛn na ale ko k'ale ka laaleya ale bɛ Allahu taala tanu k'i bɛ ala taala tanu ni mun ye mun kama ko n bɛ ala tanu c'est-à-dire ala ye min di ne ma ni a m'o i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ a ma don olu ma ko mun de b'e bolo e b'a la tanu quoi i paralyselen don nin b'i la nin b'i la nin b'i la nin b'i la ko Allahu taala ko ala ye nɛn da ale ma nɛn min huwa la yazalu yadhkurullah bi hada lisan c'est-à-dire ale bɛ Allahu taala ko suma sanga ni waati ni nin nɛn ye docteur Dante c'est-à-dire ni lajɛ ni adamaden sugu lajɛ vraiment an b'a ɲini ala fɛ ala ka limaniya ala k'u kalifa n na n'i ye nɛn ka nɛɛma fɔ mais i ka o fɔcogo fana na a bɛ i n'a fɔ danger fana bɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ nɛn ka danger a ka problème ba ye jumɛn yɛrɛ Usa Dante ala k'an bɛ sababa ma Usa Musa Baba Sila o ɲɛfɔli bɛ tan ta kosɛbɛ ka da kan kuranɛ ye mun fɔ an ɲɛna o de ka fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kan tɛ kuma foyi bɔ an da kɔnɔ ko fɔ ka taa sɔrɔ kuma ni bɔyɔrɔ la Allah subhanahu wa ta'ala kelen don ka mɛlɛkɛ dɔ bila ka an lakɔlɔsi mɛlɛkɛ dɔ fana bɛ yen atid hadirun a b'an nɔfɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ayiwa donc o la raqibun ni atid tɛ mɛlɛkɛ tɔgɔ ye larabukan de don raqibun bi maana mɛlɛkɛ min b'an kɔlɔsi atid mɛlɛkɛ min n'a b'an nɔfɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen a nana hadisa kɔnɔ ko mɛlɛkɛ ni ye mɛlɛkɛ fila ye kelen bɛ numan fɛ kelen bɛ kinin fɛ numan fɛ ta k'o de ka pouvoir bɛ kinin fɛ ta o ka pouvoir bɛ numan fɛ ta kan o ka baara ye mun ye ka hadamaden ka kumakanw sɛbɛ ka hadamaden kɔlɔsi nin kɔlɔsili min filɛ nin diɲɛ yɛrɛ y'a dɔn bi ka fɔ civilisation bolo ma pour que hadamaden ka ɲa fɔ ka kɔlɔsi fa ka kɔlɔsi ala dun ye kɔlɔsili ni fɔ ni cogoya bɛɛ lajɛlen ye ka yira ka fɔ k'an b'a ka kɔlɔsili kɔnɔ k'a ka dɔnniya capacité yira an na fa nana se ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur hali fɛn min bɛ dusukun kɔnɔ k'ale ka pouvoir sera fɔ ko yani o détecter k'a dɔn donc b'a yira an na k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ka kɔlɔsili ka bon kosɛbɛ o la mumin kan ka balo ni nin ye silamɛ kan ka hami ni nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ wa a bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ minnu yalala ka jamana développelenw ye u b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔsili sera niveau dɔ la hali dugutila fɛ mɔgɔ bɛ jɔ fɛ la a tɛ si la i ka tɛmɛ
parce que i bɛ tɛmɛ dɔrɔn automatiquement message bɛna i kun jamana kan ni juru b'i la wa i kɔlɔsilen don quoi i mana kɛ cogo o cogo jamana sera ka c'est à dire fɛɛrɛ dɔ bila sen kan caméra surveillance bɛ fan bɛɛ fɛ oui donc lizalika y'a ye européen ka ladiriya ye diyagoya de o obligé don choix foyi t'o bolo quoi y'a ta kuranɛ de kɔnɔ parce que kuranɛ fana ye diqqatu muraqabatullahi fɔ ka se hakɛya dɔ la ni mumini sɔmina n'a ye i tɛ se ka janfa kɛ quoi i tɛ sɔn ka kabayira kɛ parce que ala y'a ka kɔlɔsili fɔ ka se hakɛya ma donc ni mɛlɛkɛ ninnu b'a nɔfɛ o la ni hadamaden ye juguman dɔ kɛ ko numan fɛ bolo b'a essayer k'a fɔ k'a b'a se ko kelen bolo mɛlɛkɛ b'a fɔ ko non ko magonali kɛ dɔɔni lahala a bɛna istighfar kɛ n'a dun m'a ɲa k'a fɔ wagati bɛ ka taa donc numan fɛ mɛlɛkɛ bɛ sɛbɛnni kɛ mais a b'a sɛbɛn ko juguman ni kelen alors que ɲuman sɛbɛnni na a b'a sɛbɛn 10 a b'a sɛbɛn ko ɲuman 10 ɲuman kelen o kelen a b'a reconnu k'a fɔ i ye ɲuman 10 kɛ o ka saba i yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya n'i ka sɛbɛya ala b'a b'o la ka funusereya kɛ ka taa fɔ yani 700 donc i ye ala sɔrɔ la ka funusereya ye donc ni aya nin kɔnɔ a b'a yira an na k'a fɔ ko jaga an bɛ kɔlɔsili kɔnɔ wa ka kan an ka hakili to an ka fɔta la parce que ni aya nin ye tarikizu kɛ lafzu de kan fɛn fɛn bɛ bɔ da kɔnɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala kelen do ka kɔlɔsi ala y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ tuguni sanaktubu ma qalu ko bɛna sɛbɛnni ka o ka fɔta bɛɛ lajɛlen na o bɛ fɛn fɛn fɔ da kɔnɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛna a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn usazi hadisa dɔ bɛ yen hadisa kabakoma ba o de ka fɔ Muaz ko rasulma lamani kisi b'a ye dullani ala amalin yudkhiluni aljanna قال صلى الله عليه وسلم أمسك هذا وأشار إلى لسانه فأعاد عليه فقال ثقلتك أمك وهل يكب الناس على مناخرهم في النار إلا حصائد ألسنتهم ni hadisani kono sabake ko rasul ka ladi rasul sallallahu alaihi wasallam aya damina folo ka islamiya josew fayene islamiya kuluma fayene tumana minani kuma nogoyala sorala ka foko bo mun be se ki bila ka ni bela jelen latime katla ki la kishi kombi manini ye aya bolo ke ka ne flamne kala bo sabake ko rasul ya me kuma ni fem ye fene ango mine koko ni ka ideologie ko ni gala ni dro koro ka foki ba bona layla na fama ki bangelila ke ta don ga fo Allah subhanahu wa ta'ala be nyangi fem da harama don ka alkiyama jodon ni ya pli pari bela jelena je anenga kololo de dunde anenga kololo de do do ba yara na ka fo ko ne ja kololo bele babala kololo bala wori ko son don ga ba ko al mar'u makhbu'un tahta lisanihi ko aramaden dogolen do anen jugoro emay qur'ana ye kuma do fo yusuf ka qisala falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladina makinun amin kuma kan kelen doro falamma kallamahu kutmana mina ni yusuf ye masake kuma yogonya Allah ini fana bɛ se ka kɛ tumana min na ni masakɛ ye Yusufu kuma ɲɔgɔnya a bɔlen kaso la ka na k'a y'a kuma ɲɔgɔnya yɔrɔ min na dɔrɔn masakɛ ka jaabi fana la i b'a dɔn k'a fɔ a sera ka Yusufu capacité dɔn a y'a dɔn k'a fɔ jaa nin tɛ kaso la de jaa nin maa ba nin bɛ ne ka jamana kɔnɔ ne yɛrɛ tun t'a kalama mɔgɔ min ka hakili bɛ se ka se fɔ nin niveau nin na alors que kuma ɲɔgɔnya min don tuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ k'ale ma tɛmɛ 10 minutes kan ou bien 30 minutes kan mais a y'a kuma ɲɔgɔnya ni mun ye dɔ b'a yɛrɛ ka fɔ ko kuma a bɛ se ka mɔgɔ se yani palasiw bɛɛ lajɛlen na kɔrɔtali na diɲɛ kɔnɔ ka fɔra lahara kan wa kuma fɛnɛ a bɛ se ka mɔgɔ fɛnɛ lajigin yani duguma yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na diɲɛ fara lahara kan hali Imam Malik ale b'o fɔ ko ni ale ye maa dɔ natɔ ye kosɛbɛ a parlen ba don c'est-à-dire ni a yanga ka bon quoi bon a nana ka na ale kɛrɛfɛ docteur Dante k'ale ka fɛn ka pour que k'a tigilamɔgɔ juger k'ale bolo dɔrɔn k'a ka kumakan kelen dɔrɔn fɔ dɔrɔn n'a ye kumakan kelen fɔ dɔrɔn ale a kan ka bila minɛn ɲɔgɔn ale b'a bila kɔnɔ i n'a fɔ i ye min fɔ ne ye طيب المرء مخبوء تحت لسانه ko hadamaden dogolen do a nɛn jukɔrɔ ni kumana dɔrɔn i bɛ dɔn kuma donso dɔ fana b'a fɔ ko lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi wad dami ko hadamaden
ko ni hadamaden lajɛ ko hadamaden tila yɔrɔma fila ye a fɔlɔ o y'a nɛ ye a filanan k'o y'a yani a dusukun ye a sabanan yani ni n'a bɔra o la ko fosi ma to fana kɛra jeli ni farisogo ye kɔrɔ hadamaden yɛrɛ yani fɛn qualité fila dɔrɔn de don donc nin b'a yira na k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko nɛn ye fɛnba ye n'i y'a minɛ cogo ɲa a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ni faratila la fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i mago sa o de kosɔn Alahu subahana y'a fɔ na kuma kuranɛ kɔnɔ wa lu'inu bima qalu fa asabahumullahu bima qalu ala ye maa dɔw garanti k'o don arijinɛ kɔnɔ ka sababu k'o ka kumakan ye ala ye maa dɔw mago sa k'o ta tiɲɛ k'o bila jahanama kɔnɔ khalidina fiha ka sababu kɛ o ka kumakan ye mais docteur Abdurahim n'an ko adamaden c'est-à-dire k'a fɔ ko a dogolen don a nɛn de kɔfɛ quoi c'est-à-dire ni a kumana dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ hakika min ye bon n bɛ fɛ ka min faamu almunafiqun an b'a ye k'a fɔ hum yudhiruna aksa ma yudmirun u bɛ fɛn da kɛnɛ kan mais au profond i b'a sɔrɔ au contraire de don quoi bon olu bɛ fɛn minnu fɔ est ce que u bɛ min fɔ ani u yɛrɛ hakika yɛrɛ kelen wa docteur Dante ne fɛ ka o yɔrɔ faamu a la quoi kosɛbɛ donc o yɛrɛ de ye munafikiya danger bonya kojugu o de kosɔn n'ale bɛ sauter la a sauter tɛ avancer cogoya si la o de y'a to Alahu subahana taala yɛrɛ ye kuranɛ daminɛ ni o hadamaden qualité fila ɲɛfɔli ye hadamaden qualité saba mais hadamaden qualité fila bɛ yen a ye kuma teliya olu la mais hadamaden qualité dɔ bɛ yen n'o ye munafiki ye komi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a ye aya min nati k'olu ɲɛfɔ a bɛ taa page fila la suratul baqara la zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghayb wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun mala surana ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun innal ladzina kafaru donc ayolu ta kunjɛ fɛnɛ donc mu'minu khalis mɔgɔ min dalen don ala la ani mɔgɔ min n'ale kafiri kungole ani mɔgɔ min sugu ma dɔn a bɛ ni fila bɛɛ couleur yira olu danger ka bon dɛ o de munafiki ye o de munafiki ye n'a bɛ silamɛw fɛ a bɛ silamɛw ɲɛna kuma fɔ n'a bɛ kafiriw fɛ a bɛ kafiriw ɲɛna kuma fɔ anw de b'aw fɛ ale danger ka bon kosɛbɛ o de kosɔn u b'a fɔ ko suratu bakara Alahu subahana taala y'a laɲini ka sauter ɲuman yira silamɛw la sauter min ye sauter duman ye hadamadenya bɛ basigi mun kɔnɔ donc ko ni ye suratu bakara kalan dɔrɔn civilisation fɔlɔ don i kan ka yani sauter ɲɛnama dilan cogoya min na o de kosɔn sauter nin fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ sauter o sauter mɔgɔ qualité saba de b'a kɔnɔ kafiri kun kelen mɔgɔ limaniyalen ani maa min n'a sugu ma dɔn a bɛ côté fila bɛɛ lajɛlen na o de ye munafikiya yɛrɛ fɛnɛ danger o de y'a to fɛnɛ an da bɛna s'a ma min khuturatil lisan an-nifaq wa namima c'est-à-dire nafikiya ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw ka kuma doni ka yala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ usaz n'a bɛ sigida fɛn fɛn na n'a bɛ du fɛn fɛn kɔnɔ bara wulila yani daga wulila sɔngɔlama ye parce que aw bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fana kana lafiya ye o de kosɔn Alahu subhanahu wa ta'ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ nin ko nin na la khayra fi kathirin min najwahum إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ورما دوم بدو دولي كما منونك يريون منونك أنا يوم تكرف ده نغني فينا تنغني فينا هرتا شيلا كذاك vraiment ni ala je a caman bin fitna de don a caman bin I bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni de don o de kosɔn silamɛya basera ninnu kan fo ka kɛ hali ni mɔgɔ saba don a ɲininen don aw fɛ mɔgɔ fila kana fɔ k'o bɛ taa ɲɔgɔn ye ka kelen dɔ jɔlen to donc ko hɛrɛ t'an ka dogodogo kumaniw si la an ka réunion minnu bɛ cun daga wuli na nga ni fine an mago b'i la a kɛra famille de wallahi mago ba de b'i la ko hɛrɛ tɛ ni rencontre nu si la illa man amara bi sadaqa o fana y'a sɔrɔ k'a fɔ aw bɛ ka ɲɔgɔn yamaruya ni sarakati de a ye exception dɔw kɛ aw ma'ruf o dun ka dɔgɔ a la ka dɔgɔ a la dɛ
k'a fɔ vraiment ne ye nin mɛn k'a fɔ nin b'i ni buramuso ni ɲɔgɔn cɛ e kɔni ye dugumamɔgɔ de ye buramuso minɛ komi i ba yɛrɛ i cɛ ba ye i ba de n'a y'a sɔrɔ rencontre minnu kɔnɔ réunion minnu kɔnɔ ni kuma ninnu bɛ fɔ aw islahun bayna nas ka ɲali kɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲali kɛ du dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ sababu ye ka fitina dufa n'o ka dɔgɔn a caman de bɛ yen o ye fitina de ye a caman de bɛ yen o ye du ci de ye a caman de o de ye ka fɛn fɔ fɛn min ma ye bon ne kɔni ka kuma ka ca bon ne kɔni ne y'a jateminɛ cogoya min na o kɔni don dɛ i b'a kuma yɛrɛ jɔlen tɛ quoi nka kuma dɔrɔn y'a ye dɔw bɛ taa mɔgɔw ka du ci dɔrɔn i buramuso kɔni bɔn a sɔrɔla ka bɔ cogoya dɔ la bi bon ne kɔni ne y'a jateminɛ cogoya min na yɛrɛ kɔlɔsi dɛ kuma bɛɛ kun ye nin de sɔrɔba foyi t'a wolo fɛn t'a wolo k'a bɛ se ka kala sɛbɛn mun na k'o sababu la a bɛ nin kuma fɔ nin bɛɛ ye nɛngu ka danger de donc nin bɛɛ ye nɛn ka danger de ye nin bɛɛ ye nɛn ka danger de ye a ka kan an yɛrɛ kɔlɔsi a la kosɛbɛ hadisa kɛnɛma na rasulu ko tuguni sallallahu alaihi wasallam ko inna ar-rajula la yatakallam bil kalima la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar ko mɔgɔ bɛ kuma tuma dɔw la kumakan na e yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko kumakan jugu don koyi ko nka k'a bɛ kɛ sababu ye i bɛ kaso kɛ jahanama kɔnɔ san 70 ala t'a kɔfilɛ i la nɛn ka baara sababu la dɔw b'a yira an na k'a fɔ a ka kan an k'an kɔlɔsi nɛn na nɛn ka baaraw la juguman belebeleba ye mun ye ni dɔnnibagaw y'a cité o dɔ ye mun ye al-ishraku billah bon ni nin kuma fɔ mɔgɔw b'a ye komi kɛwale filanikafoya alors que filanikafoya kumakan de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ a kɛwale yɛrɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ wa mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ limaniya kuma fɔ o da la ka sɔrɔ en réalité u bɛ filanikafoya kumakan fɔ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen e ko sani y'a fɔ wa lu'inu bima qalu kuma nin fɔlajɛw de ka kumakan nasaraw ni yahudiyaw de don olu de wasala o ka cidenw ka ko la fo ka ala ya place dɔw ma Uzair ibn Allah yahudiyaw fana y'o kelen de fɔ tuguni Isa ma ala ko kalimatullahi k'ale ka kumakan de don a ka sebaga dɔ ye mun ye k'a fɔ inna Allah ala kulli shay'in qadir n ka masaya dɔ kɛra mun ye n y'a fɔ Mariyama den wolo a ye den wolo بدون سبب إن فنقول شو من الثاني دوغو فقال لها وللأرض اعتيا طوعا أو كرها قالت أتينا طائعين سامولو ندوغو مينا يربو كنا وكلا يكون فيكون نيو دو ما سيكا فامي شي كفو كويسة كلمة الله وكوكو فوكا كوني سببوننا دو فلعنوا بما قالوا فأصابهم الله بما قالوا دو kuma ka danger mu yo de ka fɔ mɔgɔ bɛ fɛn caman danbe ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma ani mun man kan kɛwale la kumakanw na donc a ka kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la wa an dun fɛ bi fɔ ala ka hinɛ mɔgɔ min na dɛ ni manamanakanw bɛ fɔ dɔnkiliw kɔnɔ mɔgɔw bɛ a fɔ tulonkɛ kumaw la yani kuma caman kuma yani banalenw kuma minnu bɛ yen n'a man ka danbe ala ma fiyewu parce que dɔrɔn ta ye yɛrɛ ye dɔrɔn et puis bon n ye silamɛya yɛrɛ ye n t'a dɔn n kan ka mun kɛ n man ka mun kɛ o de ka ca na bi dɔw la filanikafoya kumakan o ye min khuturatul lisan o ye min khuturatul lisan kuma dɔw bɛ yen hali an bɛ farati kulonkɛ kuma la ala k'i ni ci ala k'i ni ci n'a fɔra bil aqida a bɛ mɔgɔ kafiriya mais kumakan jugu de don fil asli donc mɔgɔ k'i ka kumakanw juger ala ka ni i ci ka nin kɛ ala k'i ni ci ka nin kɛ hali ni ye ala minɛ n t'i to yen dɔw bɛ nin bɛɛ fɔ hada tajawuz hada almubalagatu fil kalam o de ye mɔgɔ caman bila danger kɔnɔ o de ye mɔgɔ caman bila ka filanikafoya kumaw fɔ dɔw la o ye dɔ ye shahadatu zur wa qawlu zur nkalon kuma ani seerejugu seereya k'o lajɔ ni fana ye nɛn ka kɔlɔlɔ belebeleba ye ni hadamadenw la fitinalen don a la bi kosɛbɛ kosɛbɛ rasul sallallahu alaihi wasallam a ko ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir qulna bala ya rasulallah ko yala n t'aw kibaruya wa kabayiraw la juguman na kabayira ye mun ye cela veut dire bara jurumu min sababu a kelen bɛ se ka wasa k'i donni na jahanama kɔnɔ jurumubaw ko n tɛ aw kibaruya o la juguman na wa akbaru shay sahaba ko k'o f'a ɲɛna mɔgɔ kan k'i sɔnni sigi o kan mɔgɔ kan k'o dɔn
afala ko al-ishraku billah ka fila fara ala kan ani dangadenya maa min t'i fa valeur dɔn maa min t'i ba valeur dɔn maa min ma sababu dɔn dangadenya kabira min al-kabair wa min ɲɔgɔn karikɛ nin yɔrɔ in na o fɛnɛ kumakan jugu caman bɛ yen bi mɔgɔ min b'i fa di dɔgɔyama ma mɔgɔ min ka suloka ye kuma yɛrɛ tɛ ja dɔrɔn n'a ma fa nɛni ni ba nɛni kɛ kun fosi t'a la e ka don Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔlaw la bi e ka don suguba kɔnɔ kɛ dɔ y'i da maga dɔrɔn a ba tanta maa min kɛra sababu ye o de lebu bɛ e da kɔnɔ k'o kɛ yɛlɛko ko ye ten su ni tile ni ɲɔgɔn dangadenya tɛ yen walahi hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ fɛn bɛɛ k'i masa ye mais madama e ka damu e tɛ se k'i da lajigi f'e ka masa lebu de utiliser i da kɔnɔ su ni tile a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali i ka nin fɔ o ka d'o ye ni kalili ye o b'a yɛrɛ ɲininka k'i ka a fɔ a fa tan dɔrɔn n'a sɔrɔ ni tiɲɛ don a ma mɔgɔ nɛni mais a m'a ɲɛsin mɔgɔ ma mais a ye nɛni jugu fɔ kuma jugu fɔ walima maa dɔw ka kɛ sababu ye ka nɛni se i mansa ma ka girin ka dɔn nɛni o ka taa sara i la falibadi wa azlam o bɛɛ dangadenya ye o bɛɛ dangadenya wale o bɛɛ bɛ don min afatul lisan ne ka kɔlɔlɔ belebeleba min bɛ yen bi ni mɔgɔw b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ surtout filɛ nin ka mun fɔ dɔn n'i y'a fɔ ne ma mɔgɔ nɛni mais e ma mɔgɔ nɛni e filɛ nin ka fɛn min fɔ est-ce que nin kan ka fɔ imagine mɔgɔ dɔw bɛ nin joli de fɔ k'a sɔrɔ a kelen o kelen kabayira jurumu donc rasul sallallahu alaihi wasallam ka ye nin fɔ wa kana muttaki'an fajalasa a bɛ nin kuma fɔ tuma min ko b'a sɔrɔ a nɔngɔmalen don a wulila k'i sigi k'i tilen a sɔrɔla ka fɔ ala wa qawlu zur a y'aw kulomajɔ n bɛna a la juguman yɛrɛ de fɔ aw ɲɛna sisan o ye mun ye o ye nkalon kumakan ye ka nkalon fɔ kuma kɔnɔ ka nkalon fɔ baroda la ka nkalon fɔ ka kɛ sababu ye ka furu tiɲɛ ka nkalon fɔ ka dudenw bila ɲɔgɔn na ka dubaw kɔ don ɲɔgɔn na problème min b'anw fɛ bi anw ka société kɔnɔ a belebeleba tɛ nin de ye wa cɛkɔrɔbaw ɲumanw taara ka du fɛn fɛn to n'o y'a gɛlɛya k'a kanu dudenw ka balo nin kan a caman du ci la dɛ a sababu ye mun ye nkalon wa shahadatu zur ko ani nkalon fɛnɛ seerejugu seereya a ma k'i ɲɛna dɔrɔn k'a lafasa dɔrɔn parce que karisa y'anw ka bonda mɔgɔ ye dɔrɔn n'a ko ko su n b'a fɔ ko a dibilen don n tɛ bɔ a kɔkɔrɔ cogoya si donc o fɛnɛ ye fɛn min b'a la dɔw yɛrɛ ta bɛ yen nɔ olu tɛ nafolo minɛ ka seere juguya kɛ wa kosɛbɛ o fana tɛ wa kosɛbɛ kiri bondaw la kosɛbɛ fɔlɔ juru belebele ko ye i ka nin ma nɔgɔn dɛ mais bon i yɛrɛ b'a lajɛ kɔni vraiment n'i sera ka giliman kɔni di n'o tɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko jo t'i fɛ nin bɛɛ b'a la shahadatu zur o de ye shahadatu zur yɛrɛ de bon ni dun y'anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya gɛlɛya sababu belebeleba lajɛ Musa Baba ni ye nin bɔ la ka dɔ ka hakɛ daraki k'o di maa tɔɲɔnen ma e tɛ gɛrɛ bolo lahara Allahu akbar n'a fɔra ko mɔgɔ min balola nin kan i yɛrɛ b'a dɔn hali yani i kana kɛ diinɛ yɛrɛ la hadamadenya na i yɛrɛ bɛ kɛ cogo di an ka diinɛ bɛ ko bɔ yen mais tellement que a dɔw bɛ mɛn a kɔnɔ o dusukun bɛ gɛlɛya ka se hakɛya dɔ la o ka ala bɛ kɛ nafolo de o ka ala bɛ kɛ nafolo de nafolo kɔni kama u bɛ fɛn bɛɛ kɛ alors que docteur Dante nafolo b'a mago dilan tiɲɛ don nafolo mago dilan mais e bɛ nafolo ɲiniko jugu min kɛ tan k'a fara ɲɔgɔn kan k'a fara e bɛ taa i bɛ sa sini bɛ t'a dɔn i t'a dɔn jɔn de bɛ n'a dun wayi a juru kɔni bɛ de e y'a fara ɲɔgɔn dɛ kosɛbɛ wallahi o de farati ka bon ala k'an kisi mɔgɔ ye fɛn sugu bɛɛ ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan e ma dila k'a dun yɛrɛ a donyɔrɔ jugu a y'a bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan e ma dila ka taa sɔrɔ k'a dun tuguni donc o ye dɔ ye o la ko kira ye nin kuma nin fɔ ala wa qawlu zur wa shahadatu zur wa qawlu zur wa shahadatu zur hatta laytahu an sakata ko fɔlu y'a nata k'a da jete sa tellement que y'a fɔ ka gɛlɛya wallahi ni fɛn bɛ bi Musa Baba k'anw ka société la jarabilen don n'a ye bi nin don dɛ tiɲɛ yɛrɛ kɔni nin tɛ fɔ bɛɛ bɛ ka mɔgɔw la fasa ten o tɛ hɛrɛ da ɲɔgɔn kan wa o tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔkɔrɔ
bon an bɛ fɛ du ka to a cogoya la an bɛ fɛ yani ka to ni musalaka nin na ɲɔgɔn kɔkɔrɔmadon na nkalon kan tuguni a ka gɛlɛn k'a fɔ k'an ka se an ka laɲini ma dɛ donc ça nin ye yani nkalon comment dire nɛn ka kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ye alqazfu ka mɔgɔ kɛru ni juko dɔ ye ka nkalon dɔ tigɛ ka da mɔgɔ la i n'a fɔ tolon nkalon i ɲɛ m'a ye k'a sɔn min ta dɔrɔn ka se ka nkalon da la dɔrɔn o sa nin fɛnɛ b'an fɛ yan bi ko karisa de y'a kɛ k'e y'a kɛ ko awɔ ka ala kali ka tɔgɔ tiɲɛ ka kɛru ni jugu dɔ ye alors que a b'a dɔn pɛrɛ a daluya t'a bolo i m'a ye c'est à dire comme anw ka réseau yɛrɛ bɛ cogoya min na diɲɛ bɛɛ bɛ laminɛ n'a kibaruya ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a man di n ye dɔrɔn b'a kɛ donc nin fɛnɛ ye nɛn ka kɔlɔlɔ la belebeleba ye wal ghiba wan namima a dɔ fɛnɛ ye mɔgɔ kɔrɔfɔ ani namimaya rasul sallallahu alaihi wasallam a ye nin fɔ ko zikru akhaka bima yakrah in kana fi akhi ma taqul faqad aghdabtahu donc ko n'a fɔra ko kɔrɔfɔli tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɛn f'i balima ma jogow fɔ a ma e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ a fɔli man d'a ye a bɛ fɛn min kɔn parce que n'i y'a fɔ ko kɔrɔfɔli dɔw hakili la dɔrɔn k'u ka fɛn dɔ de nara i balima na fɛn min t'a la k'o de ye kɔrɔfɔli ye ne bɛ ka jogo de fɔ o yɛrɛ de don parce que n'a y'a mɛn est-ce que a b'a diya e tun bɛ se k'a fɔ a ɲɛna fɔ cogo wɛrɛ la mun tɛ nin ye o donc la khayra fi kathir min najwahum illa man amara bis dɔw tun bɛ se ka na n'a ye najwa sira la karisa mago b'i la donc baasi tɛ bon comme nin kɔni bɛ ka kɛ tan nin bɛ ka kɛ tan vraiment ne kɔni bɛ fɛ ka nin dabila parce que tuma dɔw la ni hakilima don wallahi a b'a dɔn k'a fɔ k'i seko damayira kɛ mais mun de ka d'anw ye bi an ka daminɛ an ka karamɔgɔ yɛrɛ ko ten ko fɔlɔ la k'an tun b'a ye ni mɔgɔ tun y'a balima tɔgɔ min da a ni bɛ minɛ ka degun a bɛ tɔɔrɔ mais sisan yɛrɛ hadamadenw ka tiɲɛni sera yɔrɔ dɔw ma ni yɛrɛ bɛ ka balima sinji kɔrɔfɔ n'a nana gɛrɛ na k'aw sɔrɔ aw tɛ foyi dɔn a la o il participe aw tɛ foyi dɔn a la o ne mun kɔrɔkɛ don aw tɛ foyi dɔn a la o ni a bɛ ta Allahu akbar donc o kumana kɔrɔ par exemple ni a bɛ ka fɛn fɔ maa ma sɔn dɔ fɔ a tigilamɔgɔ ma sɔn in hali ni o b'a la kɔrɔfɔli don rasul ye de fɔ ko mais n'i ye fɛn fɔ a ma fɛn min t'a la o kɔrɔ k'a fɔ i ye nkalon de da la o buhutan i ye nkalon de da la jugu nkalon donc o b'a yira n na k'a fɔ k'an ka an yɛrɛ kɔlɔsi parce que ninnu fɛn ninnu caman bɛ yen o sazi ala tagali bɛ kɛ sababu ye ka société yɛrɛ basigi mais nin na o fɛn na o kumana ni kɔlɔlɔ ni jurumu kɛra o la c'est à dire i y'a kɔrɔfɔli min kɛ k'a sɔrɔ a tɛ fɛn na fɛn min a b'o kun mais a kɔfɛ sisan k'a ka tanu kuma dɔw fɔ a ye jɔyɔrɔ dɔw kɛ a yɛrɛ ma fɔ i k'a fɔ dɛ a ye jɔyɔrɔ dɔw kɛ wale ɲuman dɔw kɛ fɛ k'olu lakari yɔrɔw la o bɛ cogo di o jaabi bɛ nin kuma kelen de kɔnɔ fo ka fɛn fɔ balima ma a bɛ fɛn min kɔn a tɛ fɛn min kɔn dun n'a y'a mɛn a bɛ diya ye hali n'a ka laɲini tɛ mais a kɔni b'a dɔn k'a fɔ ŋaniya ɲumanya de y'i bila nin na baasi t'o la o ye tantoli de ye wa fi haqqi yani alhayy hada madhu ni su dɔ rasaun ka kuma ɲuman fɔ banbagatɔ ma ka majamu a ye nin jɔyɔrɔ nin kɛ a ye nin jɔyɔrɔ nin kɛ ka tanto o ye rasaw ye maintenant bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o ye tantoli ye pour que ka dusu don mɔgɔ wɛrɛ la o ka se ka taa ɲɔgɔn kɛ bi sharti n'a sɔrɔ k'a m'a ɲini i fɛ mais mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ fɔbaga yɛrɛ ladiya kosɛbɛ caman fɔ fa yɛrɛ bɛ dɔ fara kan o fana bɛ don afatu lisani kɔnɔ dɛ parce que o caman ye nkalon de ye a ye min fara ka bɛɛ nkalon mais ka bɛɛmaw ka kuma fɔ bɛɛma i bɔra descendants ka kuma fɔ o ye cɛfarinya minnu kɛ jamana nin kɔnɔ yan jamana nin histoire la o ye cɛsiri minnu kɛ ka kuma olu kan ko i hakili lajigin o la baasi t'o la parce que tantolikɛla minnu tun b'an fɛ yen o ka baara tun y'o de ye o mais ka pan o yɛrɛ kunna k'i ɲɛsin mɔgɔ yɛrɛ ka personnel ma ka a essaye ka fɔli k'a kan dɔrɔn a ye nin de kɛ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ ne ye tan a ye nin kɛ tan ne ye a ye nin kɛ tan ne ye o b'a sɔrɔ a caman nkalon ye ça c'est
vraiment an ka ninnu jate khutura di lisan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don a fatu lisani kɔnɔ ustaz a dɔ ye ni yɛrɛ ye dajuguya mɔgɔ min ni fɛrɛn t'a da la n'ale kɔni dimina dɔrɔn a banna a bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ a bɛ danga sugu bɛɛ fɔ sahaba kɛ ko tɛ dɛ wallahi ko rasul sallallahu alaihi wasallam k'a ma kɛ dajugu ye tile kelen fiyewu mɔgɔ si ni kira ma participer kira ma jɛn k'a fɔ k'i delila k'a ye k'a fɔ k'a ye mɔgɔ neni k'a ye mɔgɔ danga abada donc silamɛ ɲuman fɛnɛ i ka nin bɔ i jogo la bari tanga karamɔgɔw ye asa n'u bɛ sigi ka mɔgɔ lasiri ni fɛnw kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kuma na cogo ni fɛnw na i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ kuma fɔ cogo damadɔ bɛ se ka sɔrɔ la kosɛbɛ mais a dɔw bɛ yen nɔ peut-être hali ni a réalité o bɛ yen mais u b'a u jɛngɛ walima u yafa ɲini yɛrɛ fɛnw kɛ o ninnu bɛɛ ye nɛn ka labɛnni de ye kosɛbɛ kosɛbɛ wayi n bɛ segin kɔ tuguni suratu Yusuf la Allah subhanahu wa ta'ala ye Yusuf ka kuma dɔ fɔ a ka kuma laban kɛra mun ye a ka kisa kɔnɔ a ye Ala tanto a ka Ala tanto kan kɔnɔ a ye mun fɔ iz akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati bon yafa sharti dɔ ye mun ye o de ye e yɛrɛ ka kɛ bɛn ɲinibaga ye kana to mɔgɔw ka hakili ka jigin kɔrɔlen na o ka segin ka na huzunu kɔnɔ tuguni o de kosɔn kuma ni fɔcogo ɲuman Yusuf ye fɛn minnu fɔ iz akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badwi a ye Ala tanto fila de la alors que fɛn dɔ b'a ka histoire kɔnɔ mun ka jugu ka tɛmɛ ni fila bɛɛ kan min al-jubbi n'a ko iz akhrajani min al-jubbi Yakuba ko o fɛnɛ kɛla o kɛla dɛ ne ni fara don na ko ye fi kɔlɔn kɔnɔ a y'i pan o kunna parce que n'a tun y'o fɔ yɔrɔ la dɔrɔn balimaw bɛɛ tun bɛ kuma sudo an dun bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan an bɛ yafa kɛnɛ de kan c'est pas la peine o ka fɔ la tasriba alaykum al-yawm donc a ye da don fɛn na fɛn min n'o tɛ isnadu ka taa o ma o dɔ ye Ala min bɔ kaso kɔnɔ a tilala ka aw bɔ burusi kɔnɔ ka na n'aw ye bi aw bɛ nin étage nin kɔnɔ aw bɛ nɛɛma kɔnɔ sitanɛ kelen ka don ni balow ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka kuma laban ni sitanɛ ye baara min kɛ tuguni a b'a fɔ ala ma fɔ i kɔni ninnu ka baara don comme ba'di an nazagha ash-shaytan dante ni kuma ba ye donc o de kosɔn i ye kuma fɔcogo min fɔ c'est très important oui c'est très très important oui parce que kuma fɔcogo de bɛ kuma ɲa kuma fɔcogo de bɛ kuma tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen a ye nafolo sɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ dala kan yatimɛmɔla du kɔnɔ a ma ba ye dudenw de y'a lamɔ a ye sɛgɛn bɛɛ dala kan mais a nana hɛrɛ sɔrɔ donc a b'a essayer sisan k'a b'a avancer mɔgɔw la o ɲa tun tɛ fɛ ka da mun kan hali n'a sɔrɔ ne bɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ mɔgɔw ye mais cɛ mɔgɔw mago t'i ka nin hɛrɛ la sa mɔgɔ ye nin bɛɛ k'i la i k'o dabila mɔgɔ ye nin bɛɛ k'i la et puis a ye mun tiɲɛ e yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka o de la o ye nin bɛɛ kɛ na mais a ye mun tiɲɛ a ye bali ka kɛ fɛn bi e ye mun ya mun na i tɛ yafa sa on peut dire ka ɲɛnɛmaya tɔ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ diɲɛ don o de kan ka Ala tanu de quoi voilà au lieu de k'a fɔ k'a fɔ ko ba ye nin kɛ na kun a bɛ a dɔn ta y'a bɔ tan non c'est pas comme ça i b'a dɔn o kɔrɔ Ala ye bonya de ye ma quoi kosɛbɛ manallahu alayhi kosɛbɛ donc an bɛ nin yɔrɔ nin fɔ an ka hakili to kuma la parce que fɛn dɔw bɛ fil asli baasi t'a la mais a fɔcogo bɛ kɛ sababu ye ka kuma yɛrɛ tiɲɛ oui donc an ka hɛrɛw an ka kumaw fɔcogo kabila kɔnɔ hali n'a sɔrɔ k'e ye dilannikɛla ye mais i kɔlɔsi ka kuma fɔcogo la oui parce que an ka laɲini t'an ka to tan an ka laɲini ye mɔgɔ minnu murutilen don u caman ka fara an kan halisa an ka laɲini halisa bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kabila mɔgɔ bɛɛ ka hakilina ka kɛ kelen mais toujours n'i bɛ ka balimaya kuma fɔ n'a dɔnna i ka kuma kɔnɔ k'i bɛ ka dɔw kɔrɔma tigɛ i bɛ k'i avancer dɔ la donc a bɛ kɛ sababu ye i ka baara bɛ tiɲɛ alors que i ye ɲalikɛla de ye alors dun b'a dɔn fɛnɛ bɛ ka kuma nin fɔ i ka ŋaniya fɛnɛ ye mun ye mɔgɔ dɔ fɛnɛ b'a ye donc ninnu si tɛ yafa kumaw ye an ka Yusuf ladege na mun ka histoire ninnu caman kɔnɔ an bɛ leçon sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ voilà donc nin ye fɛn dɔ ye mun fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ nɛn kɔnɔ tuma dɔw la o de y'a sɔrɔ Amr ibn al-As ko al-kalamu kad-dawa in aqlalta minhu nafa'a wa in aksarta minhu qatala ko kuma bɛ i n'a fɔ ko fura n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ ye ordonnance sɛbɛn k'a d'i ma n'a ko i ma k'i ka fila ta sɔgɔma fila ta wula fɛ plaquette kelen a bɛɛ furakisɛ fitininw ye dɔgɔtɔrɔ nin yɛrɛ ka ko ka ca kojugu mɔgɔ bɛ se ka nin ɲa don o don n b'a bɛɛ ta don kelen
n'a kɛra fura modèle dɔ ye Usasi Abi Mashiba a b'i mago sa dɛ Abi Mashiba donc voilà ko donc kuma b'o cogoya de la donc lasolo yɛrɛ ye mun ye i k'a dɔgɔya quoi kana caya parce que kuma caya wa qallama salima al-miksaru dɛ arabu ko ten ko kuma camantigi a ka dɔgɔ k'a bɛ kisi dɛ ka da ka i y'a kɛ cogo cogo i bɛ n'i ma farati kuma b'i minɛ yɔrɔ dɔ la kuma b'i minɛ yɔrɔ dɔ la o la Ustaz an bɛ se ka ninnu de fɔ kuma lasurunya la ka bɔ kuma kuturaw ma kɔlɔlɔw b'a la an da sera mun ma n'o de ye al-kadhib an bɛ kuma résumé n'o fana ye tuguni galon ka da ka dɔnnikɛbagaw ko masdarul kufur al-kadhib kafiriya yɛrɛ ni base b'a la sigilen don galon de kan wa masdarul iman as-sidq limaniya fana ni base b'a la sigilen don tiɲɛtigiyali kan allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat mɔgɔ minnu bɛ limaniya ko dogolen ma n'a prévu ye o b'o yɛrɛ kolo ala ye o yɛrɛ kolo ala dɔ ye mun ye u bɛ seli jɔ u bɛ sun kɛ u bɛ ala sago kɛ n'i ko i dalen t'o la mɔgɔ bɛ limaniya ko dogolen ma dɛ n'a prévu ye ni min yɛrɛ b'i la i b'a dɔn ko ni b'i la o bi dali n'a tɛ mɔgɔ min na an b'o ye o a n'a bɛ mɔgɔ min na an b'o fana ye o donc e kɔni bɛ ni b'i la mais ni couleur bɛ cogo di hali ni kɛ yɔrɔ farisogo la docteur ma se k'a yɔrɔ dɔn hali sini diɲɛ ka développer ka se bi ma mais an dalen n'o la fiɲɛ bɛ yen fiɲɛ couleur ye sugu jumɛn ye mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ o anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya sigilen don fɛn caman kan a bɛɛ ko dogolen o jɔn de ye réseau ye mun de ye a bɛ cogo di i bɛ courant photo ye i bɛ fil ye i bɛ antenne ye mais réseau yɛrɛ ye mun ye fɛn jɔn de bɛ yen mun bɛ bɔ ka na i ka téléphone na n'i bɛ ka fɛn nin bɛɛ ko dogolen o mais an dalen don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn ka kow la ala y'a fɔ kunun jan na adamadenw nana ka na a ta k'u yɛrɛ ka dɔnniya cogow la kosɛbɛ bon an ta t'u minnu bɛ hada wa la t'u minnu bɛ yen donc lidhalika ka limaniya ko dogolen ma n'a prévu ye parce que limaniya tɛ propagande ye dɛ k'a fɔ k'an bɛ ka ɲɔgɔn na nɛgɛ fɛn dɔ de kan non an n'a prévu de bɛ ɲɔgɔn na o sɔsɔ cogo foyi t'a la filahi shakku donc kafiriya fana sigilen don galon de kan ala ye nin bɛɛ kɛ a bɛ fɛ k'i ɲɛ tugu nin bɛɛ kan k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ninnu ye ziiriw ye sa ninnu tɛ tiɲɛ ye sa donc o la o b'a yira k'a fɔ galon ye ko jugu de ye an ka éviter an ka siran ɲɛ wa ni kɔlɔlɔ bɛ anw ka ɲɛnamaya la bi an bɛ kule la fɛn min sababu la o de ye galon ni galon défense tali qawlu zur wa shahadatu zur ala ka mɛn sɔrɔ ami an balima alisilamɛw wari sisan a bɛ ka lamɛn ka bɔ aw ka radio Mandela radio chaîne 2 ni jumadon ba in kɔnɔna na i ka dɔn min ye décembre kalo ye ale tile 13 o ye bi ye san 2024 kɔnɔna na min ye jumada saniya ye aw jumada l'akhira n'o ye lasiri laban ye n'o rajaba makɔnɔ ye an b'ale tile 11 na bi san 1400 san 40 san 6 alakira sallallahu alaihi wasallam bɔli maka ni ka taa madina n'o ye hijira san ye maa min b'an bolo kɔrɔ radio chaîne 2 kɔnɔ waati na an balokɛ karamɔgɔ ye n'o ye docteur Abdrahim Dante ye docteur Dante an ye nɛn c'est-à-dire ko ala ye nɛɛma min di adamadenw ma nɛn bɛɛ tali kɛ nɛɛma belebele la e yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ ye kumaba ye wallahi i bɛ maa dɔ jɔlen ye bana t'a la foyi t'a la a dafalen 12 nɛn fana b'a da kɔnɔ lakin la yatakallam a tigi tɛ kuma bon ni mɔgɔ yɛrɛ y'o ye i yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka kuma i b'a dɔn k'a fɔ i ka cɛya tɛ i ka musoya tɛ nin filɛ nin ala bolo ala bɛ ka kow don i kan ka toujours i kan ka ala barika da a ka nɛɛma kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan bon ni dangerw fana bɛ nɛn na i bɔra k'o caman fɔ waati cogo kuma y'a résumé mais pour que o kɔlɔlɔ ninnu an ka se k'an yɛrɛ kisi a ma kayfa nahfadu alsinatana an b'a nengun yɛrɛ an b'a kɔlɔsi cogo jumɛn na a ka nin wale ninnu kɛ inshallah Sɛyi Musa Baba nin kɔlɔsili kɔni ye jagoya de ka da ka kodɔnnaw ko innama khuliqa lil insani lisanun wahid wa aynan wa uznan liyasma' wa yubsir akthar mimma yaqul ko n'i y'a lajɛ kunkolo la ala ye fɛn minnu kɛ an kunkolo la a caman ye fila fila de tulo ye fila ye ɲa ye fila ye mais a ye nɛn kɛ kelen
o kɔrɔ k'a fɔ i ka yeta kan ka caya i ka mɛnta kan ka caya ka tɛmɛ i ka fɔta kan. Ni kumaba ye. Ni kumaba ye ka d'a kan kuma ni a kɔlɔlɔ tan tɛ mɛ n'i ka kumakanw kɔlɔsi kosɛbɛ ka ca ala fɛ i bɛ ɲali kɛ ka tɛmɛ tiɲɛni kan. K'i ka kuma pese quoi. O kɔrɔ i bɛ kuma o kuma fɔ yanni i k'a fɔ i k'a pese fɔlɔ. Kosɛbɛ i ka pese. Allahu akbar. Kuma dɔrɔn o kuma ka nɔgɔ ma m'a dɔn n kan ka mun fɔ n kan ka fɔ yɔrɔ min fɛnɛ la. Oui. wala in nadamta ala sukutika marratan falaqad nadimta ala al-kalami mirara. إن السكوت سلامة ولا ربما زرع الكلام عداوة وضرارا. لربو يعني فنفو لربوك كما دونسو كفوكوني ني مثالا ما جيكا ما كونكا شينكيلي كيكا دونغا فو إكان إبنا نيميسا كما كان شين chama ni misala munane makuma ali ne tunga kuma na munane makuma ni na yoro ina ko me wallahi ni tun kuma na tuma dola be sanga te buy kono kuma do may daw sa bi sigi ka ye ko ni bora ne da kono fa ko ne ni fotu ma yume tuma do yere fene la bina ni chini mi ye abina ni chini mi yere ba ye ka kuma fola adun ti se ka ko sigi mai chini mi ke wallahi be ni misa min ko la tuma do la be chaya ka teme na soro ka fo ki ni misa la ko muna ni ndadi donc ko o de ko son la carrière mais dadeli ka cheni manchane o de follow na soro ko be ga nimisa muna ne ndadi tuma do la o ni o nimisa comparer i ka kuma kololo la i ba ka fo dadeli ta de tun here ima rasul refena ni fo hadisa kenama na sallallahu alaihi wasallam ka tlaka kaliman ya to mashri bay man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فليكرم ضيفه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. نيتشباني تبكم والله والله أي كلمة ياتم وشرب بالباب كوني مو من دليل على لا يدليل ساكا كونونا كي قالوا نامبويا وي lona bonya ye islamia ka tamashiri do limaniya tamashiri do ni jema ke ni chugoya ni na folo la mogo tunta a nyini ka do folo ibora yoro jume oui itme islamia ka sunna de ke 24 ka lona bismillah o kono almami ka du sala almami fi ne lona de ante me do la lon tumbe fe ka shi bismillah ay sigiro dama ay place dama ay so irala donc ni 24 heures bana tuma la ibena kerefe o yeshua kele yani leylu nahar donc odi yani kira ka suna folay no 24 heures shuni kli kala ika duna la do okono ni akadiye tuni c'est ka volonté que tuni kle flala tuni kle saba donc hadisa kono ko jaizatahu ala kra wole ko jaiza so ila so sala ko mune jaiza ki ka lona na do shuni kile kono mais don ngi bawo ko kibe baraji mi soro shuni kile tani kono ni ya dafa saba fenela ibo baraji kile soro kile saba ni be kono don ay ja kile saba ko fe ibina ma bismillah dodi donc walima na yi ja fenela ni ya do ka potion mai ire ka lalati permettre ka wakati janta nay ni 24 heures dafala ibina koro dodi na kunye muye voilà donc na kun fina ibe sira do akoro donc ni ala bola bashi foitika mais ka kere de te mogo fana ka kere de te mogo jigiya ko ke tubabu ya ndo no mais no ya mo ma tu jo chugo machin ça ou ça dante folo la blongu be no ko sebe al ni peut-être chambre te no pour les autres c'est ça follow la va sur blombe na na dron va installer bloc na la va ka fait du une fond ba sur no ba chi faut te sur la mais so jo ko be changera mais a changera mais do kelme ka ali non jigi so ku ka du ko no ina fire mi fo oui donc limania ta va chéri dodo parce que les faits nous ni ala je do ya je moderne la sa e hotel ni fond be wallahi mo ka jigi islam ñoko fi be damu min soro la ito soro hotel la de ala dawo be baro min ke doro hotel la gele ne be te mo do ti tayro do
mais ni donna mɔgɔw la la'alla o ye sira dɔ yɛrɛ ye ka yani dayɛlɛ i ye kosɛbɛ an balima ɲuman dɔw bɛ yen ni tagala an ka tunga languew bɛ jamana minnu na kosɛbɛ i n'a fɔ Abidjan ninnu ni yani Congo ninnu ni Gabon ninnu alhamdulillah an y'a mɛn k'a fɔ maliyɛn sabatilen dɔw bɛ yen minnu alhamdulillah yani ka position sɔrɔ jamana kɔnɔ ni kɔni ɲɛsilaw ma i bɛ jigiyɔrɔ sɔrɔ yen o b'i ladon alhamdulillah i bɛ ka kow ɲɛɲini kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taa bɔda d'i ma bon tile 3 fɛnɛ kɔfɛ tuguni choix b'i bolo fɛnɛ aussi i k'a fɔ ne bon bon ne kɔni ka position ba ma ɲi n'a ka di ye ka to yan bon komi yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ la si yɔrɔ kɔni bɛ sɔrɔ mais i bɛ se ka participer nasɔngɔ bɔ la donc don o don i bɛ se ka nin o si tɛ baasi ye si tɛ baasi ye o y'aw ka bɛnkan ye mais nin bɛɛ bɛ kɛ tile 3 kɔfɛ i seko ka sɔrɔ 24 heures kɔfɛ suna ye min f'i ye i y'o waleya kosɛbɛ o ye limaniya taamasiyɛn dɔ ye o ye lonnabon ye a filanan ye mun ye k'i kana sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ nka a bɛna fɔ hadisa nin kɔnɔ fɛn 2 b'a kɔnɔ o bɛɛ gulonnen don nɛn na nɛn bɛ se k'o 2 bɛɛ kɛ dɔw b'a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ dɛ kɔrɔmatigɛli n'a bilala fɛ dɔrɔn ni dɔw ye sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla ye sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a kɛ ni nɛn ye mɔgɔ dɔw b'a kɛ ni kumakan ye o de ka ca bi an ka sigi kɔnɔ rasul sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲini an fɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ka da kan n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ye limaniya mɔgɔ i dalen don saga kunun na k'i kana i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ko n'i dalen don saga kunun na i dalen don Allah subhanahu wa ta'ala la i ka kumakan ɲuman fɔ walima i k'i da di ni dun b'a dɔn ko ɲuman tɛ bɔ i da kɔnɔ k'i da di il faut te taire donc là ustazi nin ye sababu la belebeleba ye an b'a faamuya mun na mɔgɔ bɛ se ka i nɛn kɔlɔsi cogo di wallahi n'i y'a laɲini limaniya bolo ma a bɛ kɛ n'o tɛ tuma dɔw la ko dɔw bɛ kɛ ni kumana dɔrɔn i b'a dɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye oui parce que lahalaya dɔw yɛrɛ bɛ hadamaden i bɛ bila lahalaya dɔw kɔnɔ nafa t'i ka kuma la parce que a dabɔkun yɛrɛ ye k'i tɔɔrɔ walima i ka kuma tɛ faamuya i bɛ taa sɔrɔ i bonyama mɔgɔw don i kɔrɔma mɔgɔw don olu yɛrɛ wolo o bɛ ka dilan de n'i ko tuma dɔw la k'i bɛ lahalaya dɔ yira o la i b'a ye k'a fɔ i ka fɛn bɛ kɛ tiɲɛni de a tɛ kɛ nafa ye donc i k'i da de o de ye hɛrɛ ye i ma tuma caman na ko caman na suratu ahzab fɛnɛ kɔnɔ rasulu yɛrɛ tun bɛ nin aya nin kalan kosɛbɛ furuɲɔgɔnma 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'a tun bɛ furu siri aya 3 bɛ yen rasulu tun bɛ o aya ninnu kalan barikada ɲini bolo ma ani a yɛrɛ ka kɛ conseil ye spécialement ka ɲɛsin furuɲɔgɔn 2 ma a fɔlɔ o bɛ suratul ali imran kɔnɔ a filanan o bɛ suratul nisa kɔnɔ a sabanan ye nin sura nin de يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم قوم غمونكو قول دليل الله سبحانه وتعالى لا أي سر الله سبحانه وتعالى نوبي كما أو كما يمانفو سيكما يمانفو كاين ده كما يمانفو كاين surtout furuɲɔgɔn 2 ni ɲɔgɔn cɛ surtout balima 2 ni ɲɔgɔn cɛ surtout sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuma ɲuman fɔ dɛ ala y'a fɔ yuslih lakum a'malakum a b'aw ka baaraw la ɲɛ ka d'aw ma n'a ye kuma ɲuman fɔ a b'aw ka sigi diya a b'aw ka balimaya diya a b'aw ka hɛrɛw bonya a b'aw ka hɛrɛw caya wa yaghfir lakum dhunubakum a bɛ kɛ sababu ye ka yafa aw jurumu ma kuma ɲuman fɔ b'o kɛ du caman cilen don kuma de y'a kɛ dɛ o ma muru ta ɲɔgɔn kama o ma wuli ko bɛ kɛlɛ kɛ o kuma dɔrɔn o fara-farala hali o dɔw tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ yɛrɛ o masiba ye donc kana du mara ni kuma farin fɔ ye kana du mara ni kuma jugu fɔ ye bon nin bɛɛ dun bɛ bi an ka société kɔnɔ dɔw yɛrɛ wolo olu ka cɛfarinya ye kuma jugu fɔ de ko kana to karisa k'a da ko na sɔgɔmada nin na o tɛ tɔgɔmasiri ɲuman ye dɛ yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum k'a bɛ kɛ sababu ye k'aw ka jurumuw yafa wallahi kumakan duman n'a y'a sɔrɔ ka fɔ rasulu ko kumakan jugu bɛ kɛ sababu ye ka dɔw bila jahanama kaso kɔnɔ san 70 kumakan ɲuman fɔ fana rasulu ye mun fɔ la al kalimatu tayyiba sadaqa
wa abkhalu nas man bakhila bis salam comme mɔgɔw la bakhilu mɔgɔ min ka kumakan duman yɛrɛ fɛnɛ tɛ sɔrɔ e ka wari tɛ sɔrɔ e ka kumakan duman tɛ sɔrɔ hɛrɛ foyi t'o tigi la donc an k'an jilaja an k'o yɔrɔ fɛnɛ kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ donc ni aya ni rasulu tun b'a kala furusiriw la kɛrɛnkɛrɛn bolo ma a bɛ duw concerné kɛrɛnkɛrɛn bolo ma furu ɲɔgɔn filaw yuslih lakum a'malakum wallahi kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ muso ma hali n'a ye kanu sa i tun bɛ kanu min nɔfɛ i t'o sɔrɔ bilen fo ka taa mun kɛ wallahi usaze hali kɔsa nin na n ye kibaruya dɔ mɛn dɔ ka kibaruya la muso labɛnna de spécialement k'a bila ka taa d'a ma fɔ tunga la a tagala kalo 1 ani dɔɔni muso ka kɔnɔmaya daminɛna kalo 1 ani dɔɔni bon komi muso fitinin ninnu caman bɛ yen o tɛ kɔnɔmaya yɛrɛ cogoya dɔn o y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnnin tun don quoi denmisɛnnin tun don dɔgɔtɔrɔ ko sumaya de don ale yɛrɛ ko o ye sɔrɔmu kɛ ale la ala y'a kɛ bon ɲɛgɛnataga nana s'a ma ale ko k'a bɛ taa ɲɛgɛn na k'a tagala ɲɛgɛn na ale ko ko jeli bɛ ka bɔ ale la dɛ ko sisan kɔni ko fo ka écho k'a la donc tout sifa ka fɔ ko ala jɔlen don bon ala jɔlen don ko dɔn juste dɔrɔn ko kɔli dayɛlɛ de bɛ fɛ k'a minɛ ko de bɛ ka nin kɛ ko mais c'est pas grave k'a kɔnna ka dɔn ta ko solution bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ ko cɛ ko kɔni t'ale ka kɔnɔbara ye o k'i n'o bɔra Bamakɔ ka na شوف هذا الكلام bon mɔgɔ dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko kuma jugu ye fɛn min ye quoi i filɛ ka kuma ka fitinin de fɔ wallahi muso nin bɛ k'i insister ka se ko wallahi nin tɛ se ka cɛ nin kanu fɔ ka mun kɛ tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim kuma dɔw bɛ kuma ka fitinin de don mais kɔlɔlɔ b'a la dɛ après e tana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la c'est-à-dire spécialiste de bɛ yen kosɛbɛ spécialiste de bɛ yen ni n'a dɔnna k'a fɔ ko a garisigɛlen don c'est-à-dire e bɛ ka siran côté min n'i y'olu ɲininkali kɛ c'est-à-dire a bɛ hamuru bɛ muda min na âge a bɛ âge min na ninnu b'o f'e ye o a nana ne ka première rencontre yɛrɛ ala bɛ se ka garisɛgɛ d'a ma bɛ se ka kɛ bil hikma i bɛ ka kishafu kɛ don dɔ dogo la voilà mais n'i ye kuma jugu fɔ ten hali n'a y'a pardonné hi ala tan sa a tɛ ɲinɛ bon ni de ka ca an ka furu caman kɔnɔ e mana dimi dɔrɔn i bɛ muso fana bannen e bila k'a fɔ tugun rasul y'o de fɔ k'aw dɔla kelen b'aw musow minɛ k'o tɔɔrɔ aw dɔla kelen b'aw musow minɛ k'o degun aw dɔla kelen b'aw musow minɛ ka o lajaba ka kuma sugu bɛɛ fɔ o ma ko su fɛ tuguni k'i b'o mɔgɔ kelen ye tuguni bɛlɛn na o muso kelen kɔ ko sababu yɛlɛla ko mɛ k'aw t'a kɛ ten de ya sababu yɛlɛla aw b'a kɛ ten de o i bɛ muso min kɛ i b'a fɔ ko fanilin kurunin wala aksu sahih muso dɔw fana ma si foyi ye o cɛw tɔ na kelen ni fila dɔrɔn dajuguya bɛ da ba cɛ da lɛfɛ kɔnɔ ka lajaba luwanse bɛɛ ɲɛna kuma tɛ kuma in na tɛ mun fɔ a ma delili bɛ kɛ tuguni a bɛ segin ka na o furu kelen na tuguni denw bɛ yen bon i bɛ na bon peut-être a ye min yɛrɛ fɔ yɛrɛ a hakili yɛrɛ t'o yɛrɛ ye bilen e ye cɛ jaga ninnu ɲɛna walima i ye muso jaga luwanzew ni fɛnw ɲɛna bon i bɛ tila ka na adamadenya ni fɛn kɛ ninnu b'i layɛlɛya min est-ce que i b'o kalama adamaden i k'i ɲɛ kɔlɔsi lidhalika e ka nin aya nin lajɛ ani rasul tun b'a kalan wagati jɔ kira ma furu foyi siri f'a ka nin aya nin kala ya ayyuhal lazina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida furuɲɔgɔn filaw a ye kumakan ɲuman fɔ dɛ a y'aw yɛrɛ masiri ni kumakan ɲuman fɔ ye ko n'a y'a kɛ a b'aw ka furu diya dudenw a ye kumakan ɲuman fɔ n'a y'a kɛ a bɛ du asire a b'a kolo gɛlɛya mɔgɔ si tɛ s'aw la a ye kumakan ɲuman fɔ wa a b'a to fana aw bɛ yafa ɲɔgɔn ma aw bɛ ala yɛrɛ fana ka yafa sɔrɔ n'aw yafala ɲɔgɔn ma aw bɛ ala ka yafa sɔrɔ siga t'o la du fosi ma sigi kuma ka jugu kan f'aw ka kɔlɔlɔ ye a siga foyi t'o la dɛ يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما نيني فلك bunga tima beka ومن يطع الله ورسوله parce que an ka silamɛya caman ye mun ye ni mun ka nɔgɔ an ma mɔgɔ caman ka silamɛya n'a dimina dɔrɔn a bɛ silamɛya bɔ ka da kɛrɛfɛ
wallahi i bɛ mɔgɔ dɔ ye a ye silamɛya pratique yɛrɛ bɛɛ kɛ n'i y'a ye dɔrɔn alhamdulillah mais n'a dimina muso kama wala i b'a fɔ ko silamɛba min filɛ nin ko tɛ nin ye an sigiyɔrɔ dɔ delila k'a fɔ ko muso k'ale ne kana fanifin don bilen ne ko mun na ko n'ale cɛ kɔni wulila ale nɔfɛ dɔrɔn k'ale fanifin don bali k'a b'ale gɛn k'ale bɛ t'i kalifa kabile min b'o ka so kɛrɛfɛ ko tuma dɔ la k'ale yɛrɛ bɛ boli ka taa i naraw la yɛrɛ o cɛ kelen de bɛ tila ka muso bila jagoya k'a ka hijabu don kana i hijabu don bali kana bɔ i sutura ka bɔ mais n'ale dimina muso kɔrɔ dɔrɔn ale hakili tɛ jigin a la k'a fɔ ko muso ye hijabu don n'a ye a bɛ wuli muso nɔfɛ buli muso bɛ pan ka bɔ duna hijab bidoni hijab parce que n'an dimina dɔrɔn an bɛ bɔ diinɛ kɔnɔ an b'an ka diinɛ bila kɛrɛfɛ diinɛ k'i to kɛrɛfɛ fɔlɔ mais docteur ni fura ye mun ye wa man yuti illaha wa rasulahu a fura bɛɛ y'o de ye donc sala yala bayno wa man yuti illaha wa rasulahu ni ne naturel yɛrɛ de ye mais ala ko ni bɛ kuma n ka kuma ɲuman fɔ n diminen don dɛ n tɔɔrɔlen don dɛ ala kira ko n'i tɔɔrɔla falyasmut i daje parce que ala ye fɛn dɔ kɛ hadamaden na o fɛnw ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye ala ka nɛɛmaba ye o ye mun ye k'a fɔ ko tuma o tuma ni dimi yɛlɛnna n'a sera degré la 100% na o wulada tɛ se fiyewu fo dimi ka jigin ka na 40% na i tɛ tile fila k'o dimi na fo dimi ka na 10% na walima a kana 0% yɛrɛ la a bɛ ban plus hadamaden bɛ ka taa i bɛ ɲina de i bɛ ɲina dɔ bɛ bɔ a la o nɛɛmaba ye donc ni patientera i mana dimi cogo cogo ni patientera i b'a ye k'a fɔ i ka patienter de tun nafa ka bon ni ka réagir donc an mana kɛ cogo cogo an ka tugu ala kɔ oui parce que i ye min fɔ oui ni i dimina n'i ma se k'i yɛrɛ maîtriser i bɛ kuma minnu b'i da kuma jɛngɛnenw minnu b'i da i b'a fɔ mɔgɔ min ma peut-être hali n'a tigilamɔgɔ y'a f'i ye fɔ i ye yafa ɲini a fɛ n'a ko k'a yafara e yɛrɛ même consciencieusement c'est-à-dire i yɛrɛ dɔnmiru yu'anibuk c'est-à-dire a b'i marqué i conscience b'i gronder malgré a tigi k'a yafara i ma mais i yɛrɛ bɛ tila k'i miiri tiɲɛ nin kuma in fɔ ma bɛn dɛ a ma bɛn o de la il faut que hadamaden ka yɛrɛ kɔlɔsi o de kosɔn kuma dimi ma ɲi wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima ko tigilamɔgɔ ye nin sɔrɔ ni min ye nin ba ye c'est-à-dire an ka limaniya an ka sera ala ɲɛ an ka kuma ɲumanw fɔ parce que ala de y'o ɲini an fɛ kira fana y'a fɔ an ye o tuma na an ka tugu ala n'a kira kɔ banna n'an y'o kɛ ni recommencer de bɛ yen a bɛ kɛ voilà a bɛ faamu o de kosɔn vraiment ni aya ni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'a danna nin ma a bɛ se ka fɔ nin ye sababu la belebeleba ye mɔgɔ bɛ se ka i nɛ la taga cogoya min na Allahu akbar ni sababu la belebeleba ye mɔgɔ bɛ se k'i nɛ la taga cogoya min na ani nɛ bɛ se ka hadamaden don kɔlɔlɔ min kɔnɔ ni miirila o la i b'a dɔn ka fɔ ko solution min bɛ ko nin na o de ye nin ye a dɔ ye mun ye o de ye ka taa kuma ɲuman fɔ ka kuma ɲuman fɔ k'i taabolo k'i yɛrɛ dege a la k'i yɛrɛ dege kuma ɲuman fɔ la hadamaden n'i ye fɛn fɛn laɲini k'a fɔ ko sariya de y'a kanu n k'a kɛ wallahi bɛ se k'a kɛ wahudu ila tayyibi min alqawl wahudu ila siratin mustaqim ala yɛrɛ ko ten donc i k'i yɛrɛ dege a la farajɛw filɛ nin o ye a faamuya o mago bɛ ɲɛnamaya duman min na diɲɛ kɔnɔ a ɲɛnamaya duman ni a taamasiyɛn dɔ ye mun ye an kana ɲɔgɔn jogin kumakan na an ka ɲɔgɔn respect an ka ɲɔgɔn mago to o de kama du kɔnɔ o y'a essayer ka nin wajibiya o yɛrɛ kan hali tuma dɔw la adamadenya yɛrɛ taabolo la o b'a violer o de kama hali denw ɲɛna i b'a ye k'a fɔ u bɛ fɛn dɔw bɛ yen a man d'o ye u ka déclarer famille yɛrɛ kɔnɔ alors que a bɛ se ka kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye kuma ɲuman fɔ de ye kuma ɲuman fɔ ka ɲi kosɛbɛ n delila ka makan alimamiba bi mun bɛ alimamibaya la n'o ye Sudais bi Masabatil Wazir a bɛ rang de ministériya de la haramu fila bɛɛ ɲɛmɔgɔya ale a ka interview dɔ kɔnɔ ko wallahi ale ka bi sɔrɔ bi k'ale bɛ se k'a fɔ ka sababu belebeleba ye ale ba ye o ko mun a ko k'ale fitinama tun ka koron dɛ ko mais musokɔrɔba nin dalajigi dalayɛlɛ ala k'i kanda n'ale ye ko kɛ cogo cogo nin y'a ka kumakan de ye ka ɲɛsin ale ma ala k'i kanda hadakallah kuma ɲuman fɔ ka ɲi dɛ a bɛ minɛ wagati jumɛn
ala de b'a dɔn wallahi mɔgɔ tɛ se ka san 10 san 20 kɛ nin fɔli la ko don dɔ la k'a tɛ minɛ wallahi ala b'a kan na. o kumana den mana mansa tɔɔrɔ cogo o cogo la a kana danga kɛ. I kana kumakan jugu fɔ. nin b'o de yira. an bɛna sɔn o de ye kuma yɛrɛ filanan ye dawrul aba fi tarbiyatil awlad o fana jɔyɔrɔ ka bon na kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ u ka dajuguya o seko t'a la parce que wirasi de don o lamɔna n'a ye fa tɛ duman fɔ ba tɛ duman fɔ so tɛ min yɛrɛ n'a mɔna o kɔnɔ olu bɛ se danga ni nɛni dɔrɔn de la wasa fɔ limaniya ɲuman de ka sɔrɔ k'ale ko ka bɔ o lahalaya nin kɔnɔ sinon a ka gɛlɛn parce que i lamɔna ni fɛn fɛn min ye a ma nɔgɔ o la baw k'i yɛrɛ dege nin na masaw k'i yɛrɛ dege nin na kuma ɲuman fɔ i mana dimi den ma cogo o cogo ɲuman fɔ lata n'a don wallahi kana danga fɛn min ka di i yɛrɛ ye tuma dɔw la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o fɔ ala ka hakili ɲuman d'i ma ala ka jamana ni kosɛbɛ dɔ kalifa i la i ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw nafa nin bɛɛ ka ɲi dimi wagati la kumakan de don mais ala ma bɛɛ garisɛgɛ na ala ma bɛɛ garisɛgɛ la ala a bɛ kosɔn yɛrɛ fɔla ko alkalimatu tasna'u min ar-rijali 'izaman wa tasna'u minhum al-fashilina aydan ko kumakan de bɛ cɛw labɛn a bɛ cɛw kɛ cɛba ye don na nataw la wa a bɛ mɔgɔ maanawiya bɛɛ tigɛ k'i galabu kari pewu k'i kɛ fugari ye kumakan b'o kɛ dɛ hali sɛgɛnna sɛban si ne jigi foyi tɛ ka tu a bɛ ta e dimi o dimi e bɛ den den sa o sari fɔ ni ala kɔni ye mun kɛ n'o tɛ mais kuma dɔw la u fana tɔɔrɔw kɛ donc i bɛ miiri de i ka duwawu de ye hɛrɛ ye i ma ka tɛmɛ i k'a danga parce que ala ye fɛn dɔ kɛ den ninnu na juz'un minna anw dɔw de don quoi i b'a fɔ ko ala ni parti dɔ tigɛra ka bɔ i la parce que den ninnu mana tɔɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ tɔɔrɔ n'a ye o ye anw de ye n'o ye nafa fɛnɛ sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bɔ o nu ma o ye anw de ye cɛ est-ce que o den bɛ bon o bɛɛ bɛ segin tuma caman ka na den yɛrɛ lamɔ cogo ma o tɛ den bɛɛ ye kosɛbɛ mais o de kosɔn ko sariya m'a fɔ ko bangebagaw ka hinɛ den na mais kuranɛ falen don a ye ɲumanya k'aw bangebaga fila ye a ye ɲumanya k'aw bangebaga fila ye voilà o de y'i ka ɲininkali ni jaabi parce que denw ka jibila la olu de bɛ se ka juguya bangebaga fila ma n'o tɛ bangebaga plupart bɛɛ wallahi a bɛ hɛrɛ kanu n'a den a bɛ tɔɔrɔ bɛɛ k'a den ka se ka réussir mais e m'a ye hali u b'a fɔ an ka bamanankanw na Ustaz Dante par exemple den fitinin mansa fa ni ba ni a banana ni tɔɔrɔko y'a sɔrɔ c'est-à-dire olu b'a ladon u b'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ bon o waati la u b'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ladon pourquoi pour que a bɛ se ka nɔgɔya a ka si sɔrɔ mais mansa mana kɔrɔya i bolo a cɛman n'a musoman bɛɛ yɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ y'a dama bana ye bana wɛrɛw bɛ na bon woloden ɲuman i b'a ladon mais o tɛ den yɛrɛ ka côté ye o ale yɛrɛ ala ye a dancogo de don ale b'a fɔ n bɛ mansa in ladon ka taa fɔ jumɛn ka taa se a saya ma fatuli ma tu as vu olu bɛ mansa bɛ den ladon a ka balo mais den bɛ mansa ladon ka se a ka waati ma mais an t'a fɔ k'a fɔ dangadenya don mais ça c'est naturel quoi oui donc là toujours i ka kuma nin ye ka kuma sɔn ji la effectivement i ye mun fɔ o de don donc là an ka den ninnu lamɔli la an ka kuma ɲuman kɛ an taabolo ye tiɲɛ yɛrɛ la b'an ka so tɛ jɛ n'o tɛ tuma caman na kala ye labɔli kɛ yɔrɔ min na ni diinɛ faamuyala yɔrɔ minnu na wallahi olu kɛlen don k'i sɔn nin siginin kan Allahu akbar c'est vrai k'a ye k'a fɔ ko farajɛw dɔnniya ye minnu labɔ k'a fɔ ko bɛ kuma jugu fɔ den ma surtout an k'an yɛrɛ dege nin na bɛɛ bɛ se ka nin kɛ programmation dɔrɔn de don i mana dimi i den kɔrɔ dɔrɔn a fɔ ko ala k'i kanda ala ka hakili ɲuman d'i ma ala k'i jogo ɲa wallahi o sa ne kuma ba de mɔgɔ si tɛ mɛn nin kan fo ala ka miracle k'i ye denw ka bɔ la parce que i mana dimi cogo cogo n ka cɛkɔrɔba b'a fɔ tuma caman na ko denw ko mɔgɔ mɔgɔ ye lamɔ sigi fanga kan ala b'i dan yiri la ko lamɔ base ye sababu de ye ka sɔrɔ ka fara duwawu kan
ko mɔgɔ tɛ duwawu k'i ka famille ye i ka famille ka najaw bɛ gɛlɛya tuma caman anw bɛ an jigi da an ka effort de kan ani an ka fanga n y'a financé o n ye fɛn bɛɛ k'a ye mun de tora non o ye sababu de ye o mais duwawu fara la ربنا إما إنه دعوة c'est très très important نبغى غني نبغى غي صور غنا كل مني سر كان نبغى مصر كما دعوة كأكاديمية ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ها زكريا حمينا كدعوة كدينغولا أي كوزي داكا على نيا ينبي كديني يرثني ويرث من آل يعقوب إيه بويا من داون يده me fe boyan de ka garanti kɔfɛ a kana jɔ ne la den bɛ se ka ne kɔta ali yakub fana ye fɛn min to yen a bɛ se k'o garanti ta ne kɔfɛ fɛnɛ zuriya tayyiba dɔw la den y'a ɲuman de mais duwawu ye sababu la belebeleba donc la an b'a fɔ mɔlikɛlaw ɲɛna k'u hakili to kumakanw na kumakan ɲuman a bɛ nɔ bila den na kumakan jugu a bɛ nɔ bila den na siga foyi t'o la den a yɛrɛ k'e tɛ kɛ fosi ye e bɛ kɛ faden sago ye a bɛ mɔ n'o de ye dɛ e ma den dɔw ye hali ni jama ye dɔw bɛ complexe u yɛrɛ ma u tɛ se ka kuma jama na o mɔrɔmɔrɔlen bɛ to dɔrɔn parce que ala mɔna n'o de ye a yɛrɛ la den na k'i tɛ kɛ foyi ye i tɛ se ka kɛ foyi ye donc toujours ale bɛ sɔmi n'a ka nagasi de ye a bɛ sɔmi n'a ka nagasi ye donc i ka den na mɔ ni seqa ye i ka duwawu kɛ den ka da yɛrɛ la n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ lamɔ nafa belebeleba bɛ k'a la an bɛ kuma kuncɛ ni mun ye o de ye k'a fɔ tuguni ka an dɛmɛ nɛn ka dangali la an ka segin ka na masadirul islam tarbiyatul islamiyya tas'a ila ijadi muslim fi kulli yani ijadi muslimin salihun fi kulli makan men ne fotuma chama a tarbiyatul islamiyya o différence de be tarbiya ni tarbiya wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni ko Amérique tarbiya bɛ taa sɔrɔ ka base ye mun ye ka américain ɲuman sɔrɔ Amérique kɔnɔ mais n'a tɛ Amérique ni taara bila Europe b'a fɔ ko ni jogo donnen tɛ ni nana bila Mali la ya américain ninnu yɛrɛ kɔni maralen tɛ yɛrɛ alors que a maralen don a ye kalan dagabanaw ka éducation ɲɛnamaw kɛ mais anw yɛrɛ ka tabiya la an b'a ye k'a fɔ o maralen tɛ o de kosɔn ko bɛn tɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni sakafaw ye culture ye tarbiya la mais tarbiya kelen min bɛ yen k'o bɛ kɛ hadamaden ɲuman ye fi kulli makan o de tarbiyatul islamiyya oui silamɛya ka lamɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ taga Occident jamana kan n ko mɔgɔw yɛrɛ de bɛ wuli ka se o ma karisa cɛ aw jogo ye ne ja dɛ e tɛ taa magi la e tɛ gulɔ min e tɛ nin kɛ e tɛ nin kɛ o tuma e bɛ mun de kan hadihi hiya tarbiyatul islamiyya mɔgɔw yɛrɛ kɛwale dɔrɔn i jogo yɛrɛ de bɛ mɔgɔw wele ka na Docteur Dante nin ye kumaba ye waati cogo kama an b'a ɲini fɛ i ka duwawu k'an ye an bɛ sigi wolo kan inshallah k'i fo k'i barikada Sai Musa Baba an bɛ duwawu kɛ jamana ye a diyara n ye inshallah an bɛ duwawu kɛ jamana ye ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ halibi Ala ka fɔ bɛɛ ni cɛ bɛɛ nati jamana kɔnɔ Ala k'o dɔn mɛn Ala ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ u sema jamana ɲɛtaga baaraw la Ala k'o dɔn mɛn Ala ka jamanadenw hinɛ don o la Ala k'o dɔn mɛn Ala k'o fanga se Ala ka n'o dɛsɛ Ala yɛrɛ fɛ ya Rabbi Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an yɛrɛ ma amin ya rabbal alamin Ala k'an lase an ka nataw ma kanubagaw diɲɛ fan bɛɛ fɛ ya Rabbi Ala ka n'u ka haju jara Ala ka n'u ka haju jara Ala ka juma caman don an si kɔnɔ kuma dabɔla fasamaciya minnu kama ya Rabbi Ala k'an bɛɛ garisɛgɛ la ka mɛn ka salatu kɛ kira sallallahu alaihi wasallam Ala k'an fara ka jama kan Ala ka labanko ɲuman d'an ma amin an balima silamɛw an bɔra ka maa min lamɛn sisan radio chaîne 2 kɔnɔ nin sanga in na o ye an balimakɛ ani an karamɔgɔ n'an ka imam n'o ye docteur Abdurahim Dante misiri min n'o bɛ Musabugu ni an ko ma Masjid Dari Rashad i ka dɔn k'a fɔ docteur Abdurahim Dante ale ye o khatibu ye o alimami dɔ ni ye an ka bi wala in yɛrɛ lajɛ sa kuma ka minnu fɛn kɔnɔna na sa o de ye afatu lisan kɔlɔlɔ min n'o bɛ nɛnkun na i k'a dɔn wala in tun bɛ ka munumunu kɔnɔna na Ustaz Dante a ye kuma caman fɔ an ye an bɛ nɛnkun in yɛrɛ an b'a
kɔlɔsi cogo jumɛn ni ka an wasa don a la min ye kɔlɔlɔw ye a kana se ka o se an ma i ka dɔn Ustaz Dante y'a da ser'o ma ni k'a yira fana k'a fɔ ko nɛɛ min fana bilɛ ni Alahu Taala d'a ma Ala ka nɛɛmabaw don nɛɛma min ni a y'a di adamaden ma an bɛ Docteur Dante an b'a yɛrɛ ka téléphone numéro an b'o di aw ma a ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 78 28 51 41 78 28 51 41 70 ani 8 20 ani 8 50 ani 1 40 ani 1 k'aw bɛɛ lajɛlen fo Pɛnadaw Musa Babasila Ala ka hɛrɛ k'an ye duwawu jaabi min n'o bɛ nin juma in kɔnɔna na Alahu Taala ka bɛnsɛma d'an ma an ka duwawu la Ala ka jamana Ala ka basigi imamu ye duwawu min kɛ jamana Ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi aw kan bɛn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. آراء العلماء في الدين والحياة دونباو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونباو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونباو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 ani 2 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio